si asinga. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah ibadallahi salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambaden TV shirifila lajabaw amawfo ka wali yumando. Ninga dil Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hinana ka kishina ka barka alako jidina na ukilingelena bela jelenka. Wajul kana kanumoga amawla doniya ka fobi ambe mali dugumina ode wasulo marai. Ankaramoga na ankaramoga de Fata Tamani Shabihu Abihi Bani Akhu Madani Sherif Ahmed Tijani ay wilika jo min keni dina darapo ye ka be san ba flani mugan November kalotle mugan ani kele ninga tabla mugan durula wasolon jamana kan an flani o kene belebele bado de kan bi Ahmed dugu min gono bi o be yalangoro solo ba fe adugu kele min do bugudale Sherif Ahmed Tijani Haidara ka be November kalotle muga ani flama ay wajulu belebele bake bugudalen gaw ye min kena kan bugudalen dugutigi ama baw a alimamin dugu nyina tiga una fengoro baw o bela jelen tume kenenga bara nunu bela jelen damina na ni dugutigi ka bismillah kan ye kata sanga alimamin ma ananga tonya mogo anga je ko bara kun folo sheria ay bola ibra ay na lebra ala barakaro Haidara ka du Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Amin. Amemne jamana ma abebne duguma alamakala. Amin. Nda foli ne ay bismillah bara ne ka daima. Antle na herala amba yini alaka alaka ansi herala. Anga foli be na ba pe. Wasulo dugusite abi. Wasoro fango wasoro bote tan nani be. Saison tan fla abe mo be akene kan sona. Donc amba yina ala fe o nyima boro ka so tugo na ala ka be nyima sege so herela ankara mo ya rabbi amba yina ala fe ala ka nyima sege herela abora ka so anana ka so ka bismillah akara ma nari jara nya kusebe amba yina ala fe basa me yina jira na ala ka sa wala da fara jira na herela ninga ke ko damine ya kana ke ko la ba ala ka nyoma chama jira na aketo bo kan sol ala muhammad ami jama fo ka jama barkada ka bo lajina kana fo ma ke fo kanu lajina am saru berejele tokola ka mene atlebi fo akoro am fo le ke berejele tokola ka banga ay fo ka wala nyuma no an nana ya an kumbe ko nyuma wallahi ay an bismillah ko nyuma minge am wasolo ngo fo la ku barkada o no temana ka boy amin fo Amadu Tiani ye o sana ndara kumbe selenge anya fo anya na ka dugo kanye a dugo ke o ko fe nganya kumbe wasolo faraba anya fo anya ka dugo ka dugo ke nyina fana ala kitira la anya kumbe ya bugudale ani tienba angwa ka dugo ke wulana a dugo ke nga o tambo de Ceta saba dafara. Voilà. Ceta saba dafara selenge faraba. Selenge faraba. Ani budale ni tienba. Oh ne ceta saba dafara wala. Oh ato. Tiane yere ka ngo famu de. An ko ni ta fe ka bismillah wore keble ni lajina du ko lote. Inshallah. Ah ko dama ko bla ka poshi ko no. O kana buna ko de. Allah. O de la sago ay sago. Ambala tano ka barkala katla ka wali malo katla ka foli ke anga sirfo ke ka ira la kan nali jala ye ka benama kan se jala no wa anga sale no fane akwa bismillah mi ba kuna kan te ala ko la ko fayena anjala no nai ambe do ka ya halbi anyima mola ka so ala ka anyima se ay do me fene ka ay ya rabbi ala ka do ni menama halbi amma ko baka do la ka do ka nga duguye ka do ka dem seniye katla ka do ka musoye anga do be grena kono kosebe ya rabbi ala ka do mbe mene duguna ala ka sabati kene sigla herla ya rabbi ala ka wule herla aga to boka sallallahu lebe jama bela jele fo pour la jeunesse tokola ka ayra sab Ahmadu Tijani Haidara la ana kama hera bele bele de miti se ka ban fola bon na ni so jaba to ni ko aka tasma FIFA na no jima fa ada jiba fa meme an fe kala se amabi o duwa u chama de ko ke an ye dugu an ga dugu ni a taganya
o bɛ se ka sabati cogo min na duwawu a ko k'an ka dugukolo in walasa tagaɲɛ bɛ sabati cogo min na an ka laɲini y'o de ye wa a ka na bɔ an ye a fɔlɔ ye ni Ala kana nin k'a laban ye Ala ka o ɲuman se so yarabi an ka foli belebele b'u bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa an bɛ tanga ɲini setigi Ala fɛ Alahu Taala min ka se kɔrɔtalen don a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma sitana min kɛla farala bonfɛn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ an sinsin Ala tɔgɔ barikama Ala min y'a bɛɛ daminɛ n'ale de bɛna a bɛɛ laban an bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ Ala ka kira kanu Muhamadu ye kisi n'a baka sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ k'aw fo ni silamɛya foli ani kelenya foli ni badenya foli n'o Ala ka kisi bɛ ne n'aw kan Ala ka n'aw kisi. Ayiwa an bɛ kɛnɛ min ka so in na kɛnɛ dogolen tɛ silamɛya dɛmɛtɔ min n'ale bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bolofaraba min bɛ wasolo nin y'o ka weleda kɛnɛ de ye nin kɛnɛ in ye kɛnɛ barikama ye ka sababu kɛ an karamɔgɔ den ka kɛnɛ de don bon diinɛ baara min bɛ Buguni ni Yanfoyila cɛ o de ye an se nin kɛnɛ in kan u ka foyi tɛ kɛ an ɲinɛ ma ni Ala ka diɲɛ ye karamɔgɔ de ye an bila o sira olu kan o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ se y'a se kɛnɛ in kan yan Buguni tɔgɔ la an b'a bɛɛ fo laginɛkan minnu bɛ yan jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yan ko Ivoiriya minnu bɛ yan ni succession fɛn fɛn bɛ Yanfoyila mara la an b'a bɛɛ fo ka taa se Bugunikan minnu fana yan sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka foli di Alhaji Mamadu Tarawele ma ani Serifu n'a ka jama bɛɛ lajɛlen wala Ala ka sija ni kɛnɛ laban ɲuman di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma Ala ka sija ni kɛnɛ laban ɲuman di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma karamɔgɔ n'a ka denbaya Ala k'u kisi ka bɔ jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma mais an b'a dɔn diɲɛ bɛɛ b'a dɔn karamɔgɔ n'a ka denbaya u ye hɛrɛ kanu ni bɛɛ ye u ma tɔɔrɔ kanu ni danfɛn si ye o la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ min k'a ɲɛ tɛ d'a kan Ala k'o mago sa ka Ala bonya kama sali ala Muhamadu o kuma nisɔndiyalen n'a fari fonnen bɛ kɛnɛ kan kuma min na an y'an karamɔgɔ den y'an ɲɛ n'o ye Sefu Amadu Tijani ye an b'a fɔ a ma k'a bisimila tiɲɛba kɔnɔ yan nɔ a kana fɛn fɔ an ye an bɛ min faamuya sabu an kunnafonilen kun don ni ale yeli ye ale yeli bɛna an nisɔndiya sun nɔ ka kɔn diɲɛ an nisɔndiyalen don a kɔrɔ an b'a dɔn a tɛna foyi foyi a sun nɔ a ma deli ka min fɔ kɔrɔlen a bɛ an fa ka sira kan n'o ye Serifu Usumani Madani Haidara ye Basta den ni Ba Madani den an bɛ karamɔgɔ ka kɛnɛ de kan yan sun nɔ karamɔgɔ min kɛra sababu ye ka an musow bɔ fili la k'an bila yelen na k'an bila disabiri la k'an bila cɛbato la k'an bɔ dangaden wolo la k'an bɔ fini kuntandon na k'an bila Ala ka sira gɛlɛn kan an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan nɔ ko a Haidara ka tila ka duwawu k'a ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ karamɔgɔ bɛ min ɲini diɲɛ ani lahara Ala k'o k'a ye karamɔgɔ bɛ siran min ye diɲɛ ani lahara yarabi Ala ka don a n'a cɛ jugu ti ban mɔgɔ la dogonen n'a bangenen yarabi Ala ka don a n'a cɛ ni min ko a ti fara an karamɔgɔ kan karamɔgɔ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka don da kan min b'a ɲini an karamɔgɔ kɔ an karamɔgɔ min b'an bolo yan sun nɔ an b'a fɛ a ka kuma an balimamusow fɛ kuma min na n'an taara mɔdu la ɲina an balimakɛ n'o ye Iba ye a ye cikan dɔ fɔ an ye k'an k'a fɔ musow ɲɛna ko musow k'u hakili to u ka fini don cogow la u k'u hakili to u ka disabiri cogow la u bɛ ɔrɔbu minnu don n'u bɛ seeru la ko tiɲɛ na k'u bɛ k'u kumakan suuli ko musow k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka fini don cogow n'u lamaga cogow la wajulikɛyɔrɔ la an karamɔgɔ Ala y'a dɔn an garisɛgɛ la bi a ka kuma musow fɛ yan sun nɔ kuma min na bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili t'u yɛrɛ la bugulu sengelen don ka bɔli kɛnɛma a ka dabila fini sɛlɛlen don ka dabila musow k'u jantu yɛrɛ la parce que an karamɔgɔw bi kuma u y'a bɛɛ fɔ k'a ban mais an bɛ bɔ kuma la yan nɔ parce que la bɛɛ lajɛlen pereselen don hakɛto dalen b'o kan komi ko tɛ kɛ ni a sababu tɛ Ala y'a kɛ ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 30 dɔɔnin bɔ an ye laɲini k'a fɛ an filɛ kɛnɛ min kan an ye laɲini min k'a fɛ a kana ɲɛ da an ka wasolo a kanubagaw bɛ yan a dusukun mɔgɔ caman bɛ yan o dusukun falen don ale yɛrɛ kanu na ko ni Ala ma latigɛ a tɛ se ka kɛ sabula a nalon de tun ma se kuma min na ni an taara ɲɛfɔ a ɲɛna a bɛnna ma diyara ye o tuma na ale fana ye yamaruya di a denkɛ fɔlɔ ma n'o ye Tijani ye donc a nisɔndiyalenba ka duwawu kɛ ni Ala sɔnna ma ale karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Haidara ye ko a bɛna tiɲɛba yan a y'o fɔ ɲɛna k'a latigɛ pewu mais ko Tijani k'a bila ale ɲɛ a ye duwawu kɛ n y'a yira san o san ni Ala sɔnna ma
karamɔgɔ n'a denw o bɛɛ don wasolon kɔnɔ k'a munumunu sabula an ka jamana a darilen bɛ fɛn min na o ye wɛnjɛ de nkonifɔ ni jimifɔ ani dɔnkilila an ka jamana dɔrɔn n'o de ye mais ka dina baara kɛ an ka jamana ma deli o la dɛ mais sisan n'Ala sɔnna ma yɛlɛma donna kow la an yɛlɛmalen dɛ donc o la a kana lamin b'an dusukun na san o san n'Ala sɔnna ma association bɛɛ comité bɛɛ k'i sigi a kan san o san karamɔgɔ denw o bɛna munumunu an fɛ wasolon kɔnɔ yan k'an hakili lajigin Ala ta la donc kuma la surunya bolo ma ne bɛ bɔ kuma la yan sabula kuma ma nɔgɔn ne yɛrɛ ma kosɛbɛ donc ka bɔ ka foli kɛ jama la Tiɲɛba ani Bugudale ani Lɛba ani Soloba ka taa se Komana ma an lamini dugu bɛɛ lajɛlen ko sirifukɛ bisimila k'a toli dɔ donc an bɔra wulada na ka munumunu sigida dama dɔ la o mɔgɔw bɔra ka bonya kɛ kɛra bonya belebele a jara sirifukɛ ye donc ko an ka bɔ k'o fana foli kɛ donc o la n bɛna bɔ kuma la yan alhamdulillahi rabbil alamin nin bisimilali ninnu bannen de kɔfɛ kuma nana tɛngu kumatigi la bɛɛ sigin bɛ ka min ka kumakan min nɔgɔ ma kɔnɔ fata tamani shabihu abihi bani akhu madani sherif ahmad tijani a ye laseli minnu kɛ Bugudale an ka jɛ k'u seereya ayiwa silamɛw an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la بعد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان أمبدو أنكلي كوفي كتنغني على فيك أبو الشيطان تورما أني أنسنزلي ندالي مساتوي ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini ala ba in fɛ a k'o kɛ a ka danfɛnw lasɔn xayirama kan ni o ye Muhamadu Mustafa ye ani kira sodenkɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala o kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma k'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ne ni aw ye o la bado tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye ani kelenya ni badenya ka foli ni o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala k'an na hamu dilan ala k'an sago d'a ma ala k'an wasa ala k'an kɔrɔta ka ɲini ala fɛ hɛrɛ caman bɛ ala min bolo an ka jamana yarabi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala min ye dekun wulibaga ye ka ɲini o ala fɛ tɔɔrɔ ko minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani an ka sigidaw la ala ka wuli ka ɲini ala fɛ an ye bɛɛ kanu hɛrɛ min ye ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye minnu ye an nata ni o sina ye yarabi ala ka o segin u yɛrɛ ma ala k'an wasa u kan ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhamadu wa alihi alhamdulillah bi su in na an badenw fɛ Bugudale ka bɛn le 22 11 mois 2020 an bɛ Wasolo mara la yan ni o ka laɲini ye Jamiat Ansarul Islami ani kanuɲɔgɔnw n'o ka laɲini ye an sen ka se o ka mara la ala sɔnna ka o latigɛ ka an ɲɛ da sinjiw kan ani an badenw kan ani an silamɛ ɲɔgɔnw kan Alahu Taala tɔgɔ la an bɛ o sira kan o la a ɲinina Seydi Sherif Usmane Madana Hayidara fɛ ka an bila ka na fara balimaw kan an y'o de fɔ an ka se yɔrɔ bɛɛ an wulikun ye bɛɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balima minnu bɛ yen n'an bɛɛ ye silamɛw ye
kana an hakiliw kurakuraya waati bɛɛ o silamɛya in baara kɛli la kuma dɔ la hali minnu tɛ silamɛw ye anw minnu dan b'a la k'a fɔ silamɛya in de bɛ jɔnsɛn Ala ma ka olu wele k'a fɔ ko nin ye laban sira ye jɔn bolo min laban danayalen don i n'i ka Ala cɛ la alhamdulillah an bɛ o sira de kan nka kɛrɛnkɛrɛnlen na an ka seli la yan an sera yɔrɔ o yɔrɔ wasolon kɔnɔ an ye bonya ani karama de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an filɛ dugu min kɔnɔ ni o ye Bugudalen ye bi wulada in na an nana sɔrɔ a maabaw bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka an kunbɛn an ka dugu maabaw an ka dugutigilakaw ani imamu ani ka fara u ka mɛriw kan ani jeunesse a bɛɛ y'u ka baara bila ka an kunbɛn ni bonya ani karama ye ani duguden bɛɛ n'o y'a kɛ fɛn kama o ye Ala de ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka an n'u sara n'o ye dugu ɲɛmaa ninnu ye u ka hami a kɛra dugu de ye u ka hami a kɛra jamana de ye sabu o ye laɲini minnu kɛ ka dugawu kɛ kun minnu na ani fɛn minnu na o ye sigida ka ɲɛtaa ye o ye dugu ka ɲɛtaa ye o ye jamana ka ɲɛtaa ye an b'a ɲini Ala fɛ o ye minnu laɲini yarabi Ala ka sabati dekun minnu bɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnya minnu bɛ yen yarabi Ala de y'a wulibaa ye Ala ka bɛɛ lajɛlen wuli Ala kana ni bɛn ye Ala kana ni kelenya ye Ala k'o sabati ni Ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wa alihi o la solo an y'o de fɔ an ka seli la yan mara ninnu kɔnɔ o de ye ka ɲɔgɔn hakili lajigi diinɛ min ni Ala ye an kanda k'a bila sira kan diinɛ ba don n'o ye silamɛya ye o kɔrɔ anw kan ka Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn k'a barikada danti a ka foli ni barikada min na munna ko sabu Ala sɔnna ka an kanda k'an kɛ silamɛ ye nin ye fɛnba ye dɛ jɔn tɛ se ka Ala fo ka s'a dan na ni Ala yɛrɛ dɔnni sɔrɔli ye ani bilali ye Ala ka sira kan ni o ye silamɛya ye jɔn tɛ se ka Ala fo ka se o hakɛ la o kɔrɔ Ala ni ce ne ni ɲɔgɔnna caman minnu ka faamu ma silamɛya diinɛ sɔrɔ ko o de ye an ka minɛbolo ye nka n'Ala sɔnna k'a di ne ni e ma a ye koba k'an ye ne o ye kanda ye an k'an ka nafa ni kanda in ye ni silamɛya sira minɛli ye diɲɛ na yan ka taa se lahara a tɔnɔ ta yɔrɔ ma o tɛ sabati fiyewu fo ne ni aw ka kɛ silamɛya in yɛrɛ dɔnbaa ye ani a baara kɛbaa ye an k'an ka an jija an ka silamɛya kana kɛ dala kuma ye ko silamɛya ka kɛ baara ye an bolo silamɛya in ye o de ye an y'o de fɔ surɔ an ye sigi min kɛ ka laseli kɛ min bɛ yen o ye Ala dɔnni ye ni Ala dɔnni latigɛra Ala batoli bɛ sɔrɔ ka n'a jɔ mando bɛɛ ni a ka Ala bato sira don sabu Ala ye kiraw ci mandow ma ka u wele k'a daminɛ nabilahi Nuhu alayhi salam kana se Idris kana se Ibrahim Salih Hud ka ninnu bɛɛ tɛmɛ kana se nabilahi Musa Isa fo an ka alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam nin bɛɛ ni a ka mandenw tɛmɛna mais mun gundo o b'u wele kana Ala kelebanciya ma Ala dɔn ma u kan ka u ka Ala bato cogoya minnu na u ka kiraw b'o ɲɛw f'u ɲɛna fo kana se an ka alakira ma o la bato bɛ kɛ di Ala bɛ sɔrɔ di o bɛɛ bɛ lakaleya Ala ka jɔnw ye Ala dɔn mana don yɔrɔ sɔrɔ hakili la ka dusukun sɔrɔ n bɛ Ala bato k'a sɔrɔ di o kɛcogoya bɛ lakaleya an ɲɛ a bɛɛ n'a ka sira don o la alhamdulillah anw ka sira an ye min sɔrɔ alakira nɔfɛ n'o ye nin silamɛya ye
an b'o de fɔ kabini kira o kira cira a bɛɛ nana fɛn min ka sabati kama an y'o fɔ a ye o de ye ala dɔnni ye o kɔfɛ jɔnw ka sira ɲuman taama sabu ala dɔn bɛ sabati ni wale ɲuman kɛli ye k'a fɔ karisa bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala dɔn o bɛ sabati ni fɛn min ye o bɛ ye a yɛrɛ la n'o ye jogo ye n'i y'a sɔrɔ o ma sabati maa o maa la da la i ka tigɛ a kan k'a fɔ ala danaya ani ala dɔn o ma sabati ni jɔn ye ala danaya sɔrɔ ka ala dɔnni sɔrɔ fɛn min bɛ na a jɔ o de ye ala ɲɛsiranya ye takuwa ala ɲɛsiranya ne de bɛ na n'i ye ala ɲɛsiranya sɔrɔ solo i y'a bɛɛ sɔrɔ jɔn kan ka fɛn min ɲini o y'o de ye o de la alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ka hadisa jɛlen dɔ bɛ yen alakira ko a ka hadisa in kɔnɔ a ko joli kuturunin dɔ bɛ hadamaden na n'o joli kuturunin ɲɛna hadamaden fa bɛɛ bɛ ɲɛ nka ni joli kuturunin ni o ye sira bila ko hadamaden fa bɛɛ bɛ sira bila a nɔfɛ a ko o ye jumɛn ye a ko alqalb dusukun kira ko n'o de ɲɛna hadamaden bɛ ɲɛ wa ni dusukun de tiɲɛna hadamaden bɛ tiɲɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ fɛn in bɛɛ bɛ dusukun na ala minɛli ala dɔnni sabatili a kan ala ɲɛsiranya a bɛɛ bɛ dusukun de la kira ko tɛ attaqwa hahuna attaqwa hahuna attaqwa hahuna siɲɛ saba kira bɛ dusukun in de yira a ko ala ɲɛsiranya a bɛ yan de ala ɲɛsiranya bɛ yan de ala ɲɛsiranya bɛ yan na o kɔrɔ ja ye cogo tɛ ja mɔgɔw ka miiri tɛ fɛn in bɛɛ bɛ dusukun de la n'o ye ala yɛrɛ ɲɛsiranya ye wa bi ten dɛ ne dusukun ɲɛna a bɛ ɲa sabu ala ɲɛsiranya bɛ yɔrɔ min ɲumanya bɛ daminɛ yen de ɲumanya k'a fɔ karisa ye ala batola ye ala kɛn bɛ k'a ka bato minɛ o bɛ minɛ jɔnniw bolo k'a fɔ jɔnw bɛ ka ɲɛsin ala ma ala bɛ ka bato fɛ n'o y'an dankun ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama fo ka ne ala ta'ala bato ala bato min bɛ kɛ an fɛ seli sun hiji jaga ɲumanya minnu bɛ kɛ ko a bɛ minɛ jɔn de bolo innama yatakabbalillahu minal muttaqin ko ala bɛ minɛli kɛ mɔgɔw de bolo minnu siranna ala ɲɛ k'a fɔ ala ye karisa ka sun minɛ jɔnni ka sun ko don min siralen don ala ɲɛ ala ye dan minnu sigi a m'o danw kɔ sago a ma kɛ jɛnɛyakɛla a ma kɛ namaratɔ ye a ma kɛ janfanji ye ko ala bɛ minɛli kɛ mɔgɔ minnu bolo jɔnniw ne ka kuma tɛ dɛ la jɔnniw minnu siranna ale ɲɛ minnu ye ko to ale ta la k'a b'olu de ka sun minɛ a b'olu de ka hiji minɛ a b'olu de ka jaga minɛ jɔn kan ka sama o de nɔfɛ o yanni i ka sama baara ninnu nɔfɛ baara in bɛ minɛ ni fɛn min ye jɔn kan ka sama o de nɔfɛ n'o ye ala ɲɛsiranya ye an kan ka ɲɛsin ye dɛ ka siran ala ɲɛ k'a bɛɛ bɛ dusukun in de la wa a bɛ dɔn kuma dɔ la i bɛ dɔ yɛrɛ ye ni ɲumanya baara in na nka foyi tɛ ka minɛ a bolo mun y'a tiɲɛ sabu dusukun in man ɲi ŋaniya man ɲi miiri man ɲi o tiɲɛlen hali a bɛ min kɛ ɲuman na kɛnɛ kan ɲuman na o si tɛ minɛ bilen kuma dɔ la dɔ bɛ se k'a bolo don a kun ka miliyɔn bɔ k'a di fantan dɔw ma a bɛɛ ɲɛna nka k'a sɔrɔ a binnen don k'a sɔrɔ foyi ma minɛ a bolo mun na sabu a dira ni min ye ŋaniya min ye dusukun min ye kɔrɔ a bɛɛ gulon bɛ yen de an ka k'an jija o de ka dilan o la kira ko ten ko attaqwa hahuna ko ala ɲɛsiranya bɛ dusukun de la wa ni ala ɲɛsiranya de ye n ko baara ninnu bɛ minɛ o de la don dɔ la
alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka cɛ min bɛ ka lakale Mu'azu bun Jabal do Mu'azu bun Jabal a ko a ka kumakan na ni Mu'azu bun Jabal radiyallahu anhu qala akhadha bi yadi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam famasha qalila thumma qala Mu'azu ko di a ko don dɔ la a ko alakira ye ale Mu'azu ta tɛgɛ ma ka bɔ n'a ye jama cɛla ka taama n'a ye dɔɔni Mu'azu bun Jabal ni ale ka kumakan ye o de la silamɛya hakika a bɛ dɔn ni lamɛnni kɛra ka tulomaw jɔ ko cɛ min nana n'a ye a kun bɛ mɔgɔw bila sira di a ye mɔgɔw su ka kɛ mun kan an k'an jija k'an ɲɛsin o ma basi alakira nana n'a ye la n'i ye dɔ fɔ a la i kɛra wele dabaden ye a la ma e ma na n'a ye an bɛ tugu e ta la wa walima min nana n'a ye an bɛ tugu o de ta la kuma bɛ yan de alakira min nana n'a ye ni n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ a fɔra alhamdulillah nka ni n'o ye ɲɔgɔn jɛ an bɛ tɛ segin ma ka tugu alakira nɔfɛ Mu'azu bun Jabal a ko alakira y'ale ta tɛgɛ ma ka taama n'a ye dɔɔni a ko ya Mu'az usika bi taqwallah Mu'azu bun Jabal ladilikan fɔlɔ min bɛ i ka kira bolo ka d'i ma ladilikan fɔlɔ n bɛ ladide i ka siran Ala ɲɛ nin y'a daminɛ ye koyi a gulon bɛ nin de la solo ni sopasma ni o tiɲɛna kaban so baara tɔ si tɛ ɲɛ wulibali do dɛ ni asulu ma ɲɛ a tɔw tɛ sabati bilen sopasma ye jumɛn ye silamɛ bolo silamɛya baarakɛbaa bolo fɔlɔ min bɛ sabati dusukun in na o de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye a ko usika bi taqwallah kira ka laseli ye jumɛn ye o bɛ ne ni e bilasira a fɔra min ye ani ne ni e min bɛ a mɛn kira ka kun ye anw de ye k'an bilasira kira ko Mu'azu ma a ko sira Ala ɲɛ wa Ala yɛrɛ ye n de ɲini anw fɛ minnu dara ale Ala la ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun Kuranɛ ko tɛ dɛ a ko aw minnu limaniya ka da Ala la o ye limaniya in de k'a bɛɛ ye k'a sabu limaniya jɔn o de bɛ daraja bɛɛ sanfɛ limaniya ye jumɛn ye dɔrɔn ko e dusukun ka sɔn kuma dɔ la k'a fɔ ko Ala bɛ yen Ala k'an ka bato olu de wele ko limaniya jɔn ka tugu Ala kira nɔfɛ olu de wele ko limaniya jɔn limaniya kumaw fɔ olu de ye kuranɛ aya minnu bɛ jigin k'a fɔ limaniya jɔn minnu tugulen don Ala kira la a kama olu de ma nka kuma dɔ la dɔw b'a gulon cogoya min na n'o sabatira aya in nɔfɛ tugu tun tɛ sabati bilen o tari i m'a faamu ni mɔgɔw walawala janba de la mɛ mɔgɔw fɛn min na n ka se o ma fɔlɔ sabu n bɛ fɛ ka mun fɔ yan sabu dɔw b'a kɛ limaniya jɔnw minnu dan bɛ Ala la ko limaniya yɛrɛ bɛ silamɛya sanfɛ mɛ cogoya jumɛn na mɛ ni nin ye nin aya in nɔfɛ tugu i b'a dɔn ko o yɛrɛ tɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ sabu ka d'a kan bayi'a a aya n'o ye musow bɛna kuma min kana tuubi Ala kira bolo ni a bɛ fɔ ye ko ya ayyuhan nabi iza ja'akal mu'minatu ko ni mumini muso nana muminiya daraja o bɛ silamɛya yɛrɛ kan ninnu ŋunzira o hakɛ de ma olu bɛna silamɛya kɔnɔ cogo di o de la an b'u kala don o don la ko o ye danaya min sɔrɔ kaban k'a fɔ an jɛna boli kɔ k'a to a tigiw bolo an bɛna tugu Ala kira de la ka tugu a nɔfɛ ka don a ka diinɛ na a bɛ fɔ o de ma ko limaniya ko a dara la al-iman limaniya a dara mun na a dara Ala de la o de y'a to a ko n jɛna boli kɔ n bɛna Ala minɛ o de la limaniya tɔgɔ fɔra o ma
kuma caman b'a ɲɛf'u ye n ko itibaru ma yakun fɛn min bɛna k'o sabati o tɔgɔ sabati o la limaniya danaya min sɔrɔla o fɛ o de wele ko al-mu'minat mais kuma dɔ la o tɛ dɛ bali nalen ninnu dɔ yɛrɛ bi bilasira ni o ye nin aya in ye ko ya ayyuhallazina amanu aw minnu limaniyara ka da Ala la ittaqullaha haqqa tuqati ay siranɛ Ala ɲɛ Ala ɲɛ siranya yɛrɛ la nka u bɛ imanu se min ma n'o kun don nin tɛ f'u ye bilen o mais jumɛn yɛrɛ sera ka fara ni aya in tɔ kan ko wala tamutunna illa wa antum muslimun a ko aw kana sɔn ka sa jɔnniw kana sɔn ka sa minnu dara Ala la Ala kama olu de ma k'olu de kana sɔn ka sa f'u ka kɛ mun ye e k'o ka bɔ min ye dɛ Ala ko f'u ka kɛ o de ye illa wa antum muslimun muslimuna de ye girima ye munna sabu al-islam ni o ye muslimu ye o ye yɛrɛdiba de ye min yɛrɛ dira Ala ma imanu ye min danganiyara ka sira minɛ mais muslimu a bɛ fɔ karisa ma ko muslim sabu Ala ko ten a kana sɔn ka sa fo aw ka kɛ yɛrɛdibaw ye Ala ma mɔgɔ min kɛlen don k'a yɛrɛ kolo Ala ye k'a yɛrɛ di Ala ma o de wele ko muslim ko wala tamutunna illa wa antum muslimun ko aw kana sɔn ka sa fo k'a sɔrɔ a yɛrɛ dira Ala ma mun ɲinina anw fɛ mun ɲinina mɔgɔw fɛ minnu ko an bɛ Muhamadu ka diinɛ na mun ɲinina mɔgɔw fɛ minnu ko an dalen bɛ Ala la an dalen bɛ a ka kira la Ala ko ten ittaqullaha ko an ka sira Ala ɲɛ solo fɛn in bɛ Ala ɲɛ siranya bolo dɛ e ɲɛ bi ni maa caman na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ mais ne o caman wɛrɛla walinafolo ma o caman b'a daraki dɛ n'o dɔw fɛrɛla walimuso ma o bɛ tɛmɛ n'a ye fɛn bɛ yan de o b'a yira fɛn jumɛn ma sabati o de ye limaniya ye limaniya limaniya o bɛ na ni min ye Ala ɲɛ siranya ni o sabatira ko i bɛ siran Ala ɲɛ i bɛ yɔrɔ ma janya danw bɛ sagoli la Ala ko an ka dan yɔrɔ min i bɛ yɔrɔ ma janya o bɛɛ la attaqwa fɛn in bɛɛ bɛ yen de Ala ɲɛ siranya nka caman bɛ yen de Ala ko b'an da kɔnɔ mais an ɲɛ siranya an yɔrɔ ma janyalen don ka bɔ a la nin ye tiɲɛ ye dɛ Ala dɔn maarifatulahi bɛ sigi fɛn min kan fo ka sabati n'o pied ma don a kɔrɔ ka ban a b'i n'a fɔ fu de don k'a fɔ ko ne bɛ Ala dɔn n'a ma sabati a jɔsenw kan a b'i n'a fɔ fu de b'i bolo o la Ibrahim bun Adham kuma min na a taara basarakaw sɔrɔ o bɛ ka Ala wele tile 50 hakɛ nka Ala m'u jaabi o sera Ibn Adham ma ko Ala ko Kuranɛ kɔnɔ ud'uni astajib lakum ko Ala ko an ka wele a b'an jaabi nka nin y'an tile hakɛ in ye an bɛ ka Ala wele nka an ma nɔ foyi ye mun y'o kɛ Ibrahim bun Adham ko min y'o kɛ aw dusukun salen don ka bɔ koɲɛtan kɔ a dusukun a ɲinɛlen don a salen don koɲɛtan bɛ yen silamɛ ɲuman mumini ɲuman bɛɛ kan ka sabati o kan o nɔ kan ka ye i la mais o nɔ nɛyɛli aw la a dusukun sali ka bɔ o kɔ tile 40 tɛ aw bɛ sa kɛ ka Ala wele wallahi a tɛ yɛlɛma ye o la a ko o fɔlɔ ye jumɛn ye a ko araftumullaha walam tu'addu haqqahu a ko aw ye Ala dɔn aw ye Ala dɔn k'a fɔ a bɛ yen ko kelen don nka aw ma sɔn ka Ala ka hakɛ di aw ma sɔn ka Ala ka hakɛ di Ala ka hakɛ ye mun ye an kan a ko a ka ciden minnu cira an ka tugu olu kɔ a ko a ye kitabu minnu jigi an k'o kɛ an bolo minɛ yɔrɔw ye mun fɔra o kuranɛ kɔnɔ mun fɔra o kiraw fɛ an ka yɔrɔ ma janya walejuguw la an ka jɛnɛya to yen an ka namara to yen an ka janfa to yen an ka ɲɔgɔn juguya to yen ko an ka kɛ ɲɛlikɛla ye an ka kɛ sinjitugula ye kuranɛ in de ɲinan fɛ kiraw ye nin de ɲinan fɛ nin de ye Ala ka hakɛ ye a ka jɔn kan e ko n bɛ Ala dɔn nka e ka baara kɛra sinji tigɛli ye e ka baara kɛra balimaw cɛ farali ye e ka baara kɛra fitinɛ bɛ jɔ di e ka baara kɛra o ye
ni baara kɛra ye solo e ka baara ma kɛ ɲuman ye jɛnɛya ma dabila namara ma dabila janfa ma dabila ko ala ye hakɛ min di e ma e ma sɔn ka k'o wale kɛbaa ye o la e bɛ ala wele ala ka mago tɛ jɔ e ka ala wele fɔlɔ ye jumɛn ye ko ni ala dɔnna an fɛ o bɛ sabati ni fɛn min ye fo k'a sɔrɔ a ye an bila baara minnu na an ɲɛsinna olu ma k'an ye ala dɔn nka an ma sɔn ka ala ka hakɛw d'a ma nin ye kojuguba de ye silamɛw kan ka miiri nin de la fo ala dɔn bɛ sabati ni min ye an y'o de fɔ ni ala dɔn sabatira kaban solo fo k'a sɔrɔ i labɛn bɛ o baara kɛli kama o la ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye fɔlɔ min fɔ muazu bun jabali ye a ko ya muaz usika bi taqwallah n b'i ladi n b'i su ka kɛ fɛn min ka o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye jumɛn bɛ tugu o la ko wa sidqil hadis muazu n b'i ladi i ka kɛ tiɲɛtigi ye i jija n'i bɛ kuma min bɛ bɔ i da o ka kɛ tiɲɛ ye baara bɛ yan ko i jija i ka kɛ tiɲɛtigi ye baara in fanba bɛ yen de silamɛ caman ko donna min ma jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛya minnu ye silamɛya karamɔgɔw ye minnu kan ka mɔgɔw bilasira fɛn min yɛrɛ danyana olu bolo o de ye tiɲɛ ye sabu bolikɛla min nɔfɛ o de ye n balo cogo ye ne b'a sɔrɔ di n bɛ bolo di n ka nasɔngɔ o hamina kaba ɲinan kɛra ala ka tiɲɛ fɔli kɔ nataw dara ala ka jɔn kan ka ɲina daliba yɛrɛ kɔ diɲɛ dɔ ɲinina karamɔgɔw fɛ minnu kan ka bila ala pilasi la ka ala ka diinɛ lase a ka jɔnw ma k'u wele ka na n'olu de bɛ kiraw jɔyɔrɔ la nka olu ye o sira to yen u natara diɲɛ kɔnɔdenw na ka tiɲɛ bila an de ye wale juguman ye karamɔgɔ a ka ɲɛ tuguli tiɲɛ kan o de balawu ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan tari m'a faamu sabu konfinw n'u ka danaya karamɔgɔw don ɲankuma a dɔ sabatili tiɲɛ nɔfɛ o tun bɛ maa hakɛ min bila ka tiɲɛ minɛ mɛ ale kelen k'a ɲɛ tugu ka bɔ a ma o bɛ caman da dingɛ kɔnɔ ni ne bɛ yen kuma dɔ la ni kuma mɛnna bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don mɛ anw ka jɔyɔrɔ fanba a n'a fɔlɔ o de ye diinɛ karamɔgɔw ye ko olu ka ko doli ka bɔ tiɲɛ minɛli ma ani tiɲɛ baarali ma o de bɛ firili kɛ pewu ka mɔgɔw yɔrɔ ma janya ka bɔ ala nɔfɛ tugun ma solo nin ye kuranɛ ka kuma ye a ko ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun dalane ko aya jija ko sabati o la kuranɛ ko te ko aw minnu limanera ka dan ne ala la munna a bɛ fɛn fɔ a tɛ fɛn min waleya munna a bɛ silamɛya tɔgɔ da a yɛrɛ la ka sɔrɔ a jogo tɛ taama aw bolo munna a b'aw yɛrɛ wele ko silamɛw ko alakira nɔfɛ tugubaw ka sɔrɔ a ma sɔn ka baara kɛ ni alakira ka sunna ye lima taquluna ma la taf'alun munna a bɛ fɛn fɔ a tɛ fɛn min kɛ ne kojugu ba de solo e jija min bɛ bɔ i da e ka kɛ o baara kɛbaa ye wallahi hali minnu ma kɛ silamɛ ye n'u kɛra kafiriw ye ka faso ni bulondaw sɔn nka olu jandora u dala nɛn na u y'u ka fɔtaw kɔlɔsi o ye minnu ma kɛ silamɛw ye jango o hɔrɔnya ni o danbe silamɛya nalen fara o kan silamɛya min nana tilennenya ni laadiriya kama o waati de bɛ kɛ dalakaw tiɲɛ waati ye kuranɛ ko kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun ko ala tigɛra maa bɛɛ la tigɛnzoya bonyana ala yɔrɔ maa bɛɛ la maa min bɛ fɛn fɔ a t'a waleya maa min ye nkalontigɛla ye kuranɛ ko ale tigɛra o maa bɛɛ la maa min bɛ fɛn fɔ a t'a waleya mɛ an ko an ye jumɛn ye k'an ye silamɛ ye silamɛya bɛ sigi mun kan ko tilennenya ni laadiriya
ani jogo ɲuman baara kɛli silamɛya bɛ sigi fɛn min kan o ye nin ye mais e yɛrɛ y'a sabati i yɛrɛ kun kan wale jugu minnu b'i la i b'a la i ma labɛn bɔli kama ala ko a tigɛra o ma qualité bɛɛ la n'o ye jɛnɛya wana ye silamɛya kɔnɔ namaratɔ janfanji hasidi dabalijugukɛla commerçant trompeur faama fandan dɔɲɔna juge kiiri jugu tigɛba ninnu bɛɛ lajɛlen de ye maa ye ala tigɛ bɛ minnu na a bɛɛ ne kuranɛ ka kuma de ye ko n tigɛra bɛɛ la min b'a fɔ n ka taa waliya ja mɔgɔ jangan ka to i dalakan na kuranɛ ko ten n tigɛra bɛɛ la maa o maa ka fɔta a n'a ka kɛta ma kɛ kelen ye an k'an ka janto da la dɛ sidqul lisan kira in de fɔ Muazu bun Jabali a ko n ladilikan filanan n ka ladilikan filanan i ye ala ɲɛsiranɲɛ kɔfɛ ala ɲɛsiranɲɛ bɛna fɛn minnu bange ka o wolo silamɛ ɲuman na o de bɛ fara a kan o de la waati bɛɛ an ko silamɛya ye jogo ye mais a ye kira lamɛn a filɛ ka min fɔ Muazu ye a ka ne to yen a ka lamɛnli kɛ ko a ye mun de fɔ a ye ni jogo tɛ a ye mun fɔ a ye ni tilennenya ni laadiriya tɛ ni an kan ka sabato o de kɛ ɲininkali min bɛ kɛ min nana ni silamɛya ye ko o tuma a kun nana ni mun ye n'a ye nin de fɔ Muazu ye ko a nana ni jogo de a ko an k'an jija an bɛ min fɔ an ka k'a kɛba ye sidqul lisan cɛ minnu tugura alakira nɔfɛ walahi u y'a dɔn ko nin de ye silamɛya hakika ye n bɛ to ka nin f'i ye n ka wajuliw sanfɛ Umar ibn al-Khattab a ko ten ka to khalifaya la a ko la tanzuru ila siyami ar-rajuli wala ila salatihi bal unzuru iza hadasa sadaka wa iza wa'ada wafa wa iza hamma bil ma'siya wara a ko aw kana ɲinili kɛ silamɛ cɛ sɛbɛ la ni a ka sun caya ye la ko a ka sun ti tigɛ don o don a sunnen don k'aw kana silamɛ cɛ sɛbɛ ɲini ni o ye ne jɔnw ye minnu ni kira balola ɲɔgɔn kan n'u b'a dɔn ko kira nakun kun ye min ye ni o ye silamɛya ɲɛ a ko an kana o silamɛ diinɛ cɛw ɲini n'u ka sun caya ye a ko wala ila salatihi a ko an kana silamɛw fana ɲini ko jɔnni de ye silamɛ sɛbɛ ye n'a ka seli jɔ caya ye don o don a birilen don a kibere b'a bolo a tɛ turulen don a ti bɔ misiri kɔnɔ ko an kana silamɛ cɛw ɲini ni o ye ko n'an bɛ silamɛ cɛw ɲini ko unzuru iza sadaka iza hadasa sadaka k'an ka silamɛ cɛ sɛbɛw ɲini min n'a kumana a bɛ tiɲɛ fɔ min n'a ye layidu ta a b'a dafa min n'a hamina ni wale jugu ye ala ye sara ye b'a bala la ne ye silamɛ ɲini cogo ye seliko dɔw bilen wa sun dɔw bilen wa o bɛ nin de fɔ ko an ko seli tɛ silamɛya ye anw dama dɔ bilen nin ye Umar ibn al-Khattab ye dɛ a ko an kana silamɛ ɲini ni seli ye ko anw ko seli tɛ silamɛya ye yala min ni kira jara a m'a fɔ yan wa a ko an ka silamɛ ɲuman ɲini ni mun ye a ye seli fɔ wa a ye sun fɔ wa nka a ye mun fɔ joko ne Umar ibn al-Khattab ye n'i ko ne y'a fɔ maa y'a fɔ ka kɔn ne ye alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ye ne fɔ Muazu ye a ko Muazu n b'i ladi ni dala ne tiɲɛtigiyali ye n b'i ladi n'i bɛ kuma i ka kɛ tiɲɛtigi ye nkalon ye kojugu de ye o de la silamɛ yɛrɛ ani nafigi u danfara ka bɔ ɲɔgɔn na nin jɔyɔrɔba b'a la kira ko tɛ ayatul munafiqi salasa iza hadasa kazaba a ko munafiki tamasiyɛn ye 3 ye a bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ alimami kelen kɔfɛ sukalo tɛ tɛmɛ si kan a bɛɛ bɛ taa hiji ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ ye cogoya kelen na nka ka dɔ ta ko silamɛ ɲuman don nka nin ye munafiki ye ko o tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ko a ka fɔta kɔlɔsi kira ko ten n'i y'a ye min bɛ kuma nkalontigɛla don k'a to misiri kɔnɔ ye kira ko munafiki don nafiki don
diɲɛ mɔgɔ bɛ kɛ nafigi ye k'a sɔrɔ a bɛɛ ka kɛta ye kelen ye a bɛ seli e yɛrɛ bɛ seli a bɛɛ bɛ su nka ale bɛ jate ko nafigi don o jɔyɔrɔ fɔlɔ de ye kumakan ye o de la silamɛ in bɛ fɛn min nɔfɛ dɔrɔn o de ye tilennenya ladiriya ye ko an ka kɛ ɲɛlikɛla ye a ko Muazu ma a ko n b'i ladi ni sabanan min ye wa wafa'u bil ahd Muaz layidu dafa Muaz layidu dafa kana sɔn ka layidu ta maa ye ka tila k'a bɔrɔtɔ layidu ye mun ye layidu jɔn n'a ka ala cɛla layidu jɔn ni a jɔɲɔgɔnw cɛla ko jija i bɛ layidu min da Muazu i jija i k'a dafa ni Alakira ye min ɲini Muazu fɛ ani ne ni e fɛ an bɛ layidu min ta k'an k'a dafa nin diyagoyalen don an kan layidu min b'an ni ala cɛla kuranɛ yɛrɛ ko wa awfu bi ahdillah iza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha ne kuranɛ ka kuma ye ko aya jija kana ala ka layidu dafa nga o ko an kana kuma ni nga kan ka n bani yɔrɔ kunna a bɛ se ka kɛ ten kuranɛ kɔnɔ atu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd yala an kan ka da kuranɛ dɔw la k'an kɔdon dɔw ma wa ayi a tɛ kɛ ten o solo min dira an ma a ɲin'an fɛ an ka limaniya kuranɛ de la jigilen a bɛɛ lajɛlen dɔ tɛ ta ka dɔ bila kuranɛ ko an ka ale ala ka layidu dafa an b'a laban ni nin aya in de ye an b'a laban ni nin ye ko ka layidu dafa Alakira ko ten Muazu layidu ka dafa layidu gɛlɛman fɔlɔ ye ani an ma cɛ ye filanan ye jumɛn ye ani an yɛrɛ damaw an bɛ segin ni aya in ma an bɛ segin ni aya ma n'an ma cɛ layidu a fɔra an ka min don ye k'an ba kunna nka anw tɛ ba kunna anw bɛ mɔgɔw hakili sabu Ala ko ten de ko a y'a dafa et puis a yɔrɔ la a ko iza ahadtum a ma fɔ in ahadtum bal iza ahadtum o fana ani in ahadtum u danfaralen don kelen tɛ a ko a ye ne ala ka layidu dafa ni a y'a ta in ahadtum o fana ye ni a y'a ta ye nka ihtimalu b'o la ni a y'a ta ni min m'a ta dun mais iza ahadtum o kɔrɔ ni a y'a ta k'a sɔrɔ a ka kan ni min dali ye aw de kan k'a ta n'aw ye silamɛw ye iza ahadtum nka an bɛ s'a ma an bɛ taa ni mɔgɔw ta ye fɔlɔ ko n'a ye layidu ta an n'a mɔgɔ ɲɔgɔn cɛla a y'a dafa kana sɔn ka layidu ta maa si ye n'i tɛ se min na solo o to yen ni e tɛ se kana i yɛrɛ bila o hukumu kɔnɔ la o to yen nka i bɛ se min na solo n'i y'o fɔ e jija i ka k'o kɛbaa ye ni ne la ayatul munafik a filanan yɛrɛ ye nin de ye ko munafiki tamanjɛ n ye fɔlɔ f'i ye kira ko n'a kumana nkalontigi don a filanan ye jumɛn wa iza wa'ada akhlafa a ko n'a ye layidu min da ko a b'a kɔ don munafikiw bɛ ten de o n'o tɛ silamɛw nana silamɛya kɔnɔ cogo min o fana farala ka don ten de ka layidu ta u ni ala cɛ la ka layidu ta olu ma ɲɔgɔn cɛ la olu silamɛ ɲɔgɔn cɛ la mais olu de tun b'a janfa ka silamɛw ka labɛnw fɔ juguw ye kafiriw ye ko nin labɛn de b'u bolo bi olu de tun b'a fɔ o de ye munafikiya ye tari m'a faamu sabu o tɛ kɛ fiyewu fo layidu min dalen b'i bolo o layidu bilali ye ala janfali ani ala ka jɔnw janfali o de b'i se o baara ma layidu tali k'a bɔrɔtɔ kira ko ten ko n'i ye munafiki tamanjɛ a filanan ko n'i y'a ye min bɛ layidu ta nka a b'a layidu bɔrɔtɔ ne de b'anw fɛ yan bi wa fan bɛɛ fɛ jango fanga kunda anw yɛrɛ fɛ yan o bɛ fɛn o fɛn fɔ ko an bɛ nin kɛ fanga sɔrɔbaliya don n'a fɛn fɛn sigira a kɔ donna ka bɔ o baara ma o bɛɛ bɛ ɲɛsin mun ma ne yɛrɛ n ka denbaya n b'a dun cogo di bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma
o la ñoo de fo nga nga hakli anga jamana nunu ngono anga nga miri bi anga jamana nunu ngono ko ni ambe sugandeli ke amba kedi amma nga ta ku feble la amma nga negamble amma nga jamble sabo anyere nyeba na dinga chama ngono jonu no fe minu blala anye nu ya njava amul de ka dinga kono bi olanga nga kunu anga nga ke hakli tigiye ko abi nyedi malien be ka nga mirina balaw minu manve ka kele fitna minu manve ka kele ma tikala ni fo ye fo kununi me hakli ka kunu o ka soro ambition do be anyere la hadafu do be ana wuli ka jodo be amulo ka nyesi ko anga jamana bi bobolo lati nere kan nafa ne be munzoro o toyban jamana bi munzoro nyeshuma tarima fam sabu minnu bi bila sanfɛ layidu min n'u b'a ta u b'a bɛɛ lajɛlen de bɔrɔtɔ u ka mɔgɔ foyi tiye jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ di jamana bɛna dekun sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'o bɔ sen na a si tɛ ɲɛsin o ma a bɛ min ɲɛsin min ma ne ka waatini n bɛ mun kɛ n bɛ mun sɔrɔ a bɛ min ɲɛsin min ma o ye n den o de y'an ka jamana ninnu sigi kɔfɛ bilahi kanti don dala o de y'anw sigi kɔfɛ n'o tɛ an ka jamana ninnu u bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ sigi bi yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca la ala bi ani dugukolo minnu bɛɛ ala bi ani sɔrɔ minnu bɛɛ o b'a bɛɛ balo a fɛ yen lafiya la mais a kɛcogo juguya o bɛ dɔ si kɔngɔ ni minɔgɔ la bilahi o dama de bɛ anw fɛ yan o dama de b'an fɛ yan laadiriya banna tilennenya banna a ye diɲɛ si kɔnɔ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ setigi ye o tɛ yen o tɛ dugukolo fan si kan bɛɛ tɛ kɛ setigi ye nka dahirimɛ tɛ sɔrɔ fiyewu dɔ bɛ si kɔngɔ ni minɔgɔ la bilahi o ye dilanbaliya ye layidu minnu dara o baara kɛbaliya don ala k'an bila sira ɲuman kan an ka jamana ninnu ala k'a bɔsi k'a kalifa mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ tile ka kɛ laadiri ye ala k'a kalifa o la o ka diinɛ ko o b'u yɛrɛ bolo ye silamɛ don wa jumɛn don wa o b'a yɛrɛ bolo nka minnu bɛ tile ka kɛ laadiri ye k'u ka fɔtaw kɔlɔsi ka baara kɛ n'a ye an b'a ɲini jamana in ala k'a di olu ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la ka da waati kɔrɔn kan an na duman tigɛ aw la nin yɔrɔ nin tun ye an ye bugudalen wasolo sherif ahmad tijani ka laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jamakulu caman ka bayi a to alal islami layidu wɔɔrɔ de tali ye ka layidu di dabama ma k'a fɔ n di fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n di namara kɛ n senkɔrɔ n da kɛ n bolokɔrɔ wa ni alakira muhamadi ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'ala sɔnna fɛn min bɔra taama in tɔ la aw na o sɔrɔ sigida wɛrɛ yan'o cɛ an b'a fɔ a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Bani kurasi asimiga